Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Ayaw bismillah buna adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM donkibaru kɛnɛ kanan na bi donkibaru kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye wulikajɔ min ni o bɛ kɛ diɲɛma kɔni fɛ ka don ɲɛnamaya don min ni hakilina kɔni taara sini jamana kan waasa ka se ka musolakaw tanga ani min ye sarakisɛ min kɔni taara ka di musolakaw kɔni mɔ ni o ye 1325 ye waasa ka se ka u hakilinaw ka se ka u ka hakɛw kɔni tanga hukumu kɔnɔna na an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ musow den ani denbaya ma ale ye dantigɛli kɔni kɛ ni donba fila ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔ an n'a kumaw kan bi donba kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ musow ka jigiyatɔ u ye wulikajɔ belebeleba kɔni kɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka lafamuyali kɔni kɛ bugunikaw fɛ yen nɔ waasa musow ani bogotigininw ka hakɛw o bɛ se ka tanga cogoya min na ninnu de ye bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnafoni suguba jɔ aw ye aw dan kana donkibaru kɛnɛ kanan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tibarikala ayaw bisimila ko kura donkibaru kɛnɛ kanan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na donba fila o ɲɛnɛmali hukumu kɔni kɔnɔna na ni o ye don min ni diɲɛma bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnna ni ka hakɛ dɔ kɔni ta musolakaw ye Beijing sini jamana na o sanyɛlɛma ɲɛnajɛ ta ko 30 na o kɔni hukumu kɔnɔna na ka taa se don min fana ni sarakisɛ kɔni taara musolakaw kɔni ye ni o ye sarakisɛ 13 ani 25 na n'an ko ma 1325 fɛn min ye o ɲɛnɛmayali tako 25 na o kɔni kɛnɛ kanan na diɲɛ tɔnba Nations Unies ni o ye sarakisɛ kɔni ta musolakaw kɔni ye hukumu kɔnɔ an ka jamana minisiri min bɛ ni o ɲɛsin bɛ musow den ani denbaya kɔni mɔ a kumana ni k'a jira k'a fɔ ko ɲɛtaa dɔw kɔni sɔrɔla fɛn min ye musow olu kɔni ka hakɛ koɲɛw sabatili kɔni na fɛn min ye o de kɔni hukumu kɔnɔ hali sisan ko ka dɔ kɔni fara wulikajɔw kɔni kan waasa musow olu bɛ se ka u ka hakɛw sɔrɔ cogoya min na ni ka ɲɛtaw sabati. Musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ wele ko musow ka jigiyatɔ MJT maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ waasa ka lafaamuyali ta ka ɲɛsin maaw kɔni mɔ gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔjugu min bɛ ta ka musolakaw kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛ o bi se dabila cogoya min na hukumu kɔnɔna na min ye u ye babusɛ min ta o de ye ka jira k'a fɔ bɔlɔlɔ an ka a labara ni hakilina kɔni ye musow ka danbe bɛ se ka tanga a sira fɛ cogoya min na ni wulikajɔ kɔni kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min bɛ wele ko Powered by Women fɛn min ye ni a kɔkɔrɔma donna musakaw to ko ta fan fɛ coopération française maaw kɔni fɛ ni wulikajɔ in a kɛkun de ye musow olu kɔni bɛ se ka tanga ka bɔ gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu ma bɔlɔlɔ sira fɛ cogoya min na an bɛ taa kunnafoni kunkuruw la an b'o daminɛ Sikasokaw kɔni fɛ nɔ wulikajɔ kɔni kɛra waasa ka se ka dɔ kɔni fara Sikaso ale kɔni komini 5 olu kɔni ka kalan fanga kɔni ka min ye projet PADEM ale kɔni hukumu kɔnɔna na min ye jɛkulu caman kɔni fara ɲɔgɔn kan Save Children ka taa se AMSES maaw KAEB ani Korjad ninnu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ni ka projet in ka se ka a lawaleya a musaka o bɔra nanzarala keleyatɔn Union Européenne maaw kɔni kunna waasa ka se ka min ye an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso ale kɔni komini caman ka se ka kalanko jidi u kɔnɔ komini min bɛ tali kɛ Kiɲa Fama ani Lobugula ani Cankadi ka taa se Misirikɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Sikaso marabolo kɔni kɔnɔna na kalanden 2000 ani 800 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni ye ni kalanbulon in kɔni nafa kɔni sɔrɔ min ye kalanminɛnw o kɔni saradara u ni ɲɔgɔn cɛ waasa min ye den kɛrɛfɛ o bi se bɔ an ka jamana kalanko la cogoya min na projet PADEM olu ka laɲini de kɔni ye ka se ka kalanko ka se ka o kɔni forobaya fanta fara faama kan bɛɛ lajɛlen ka se ka damakɛnya kalanko nasira fɛ. An bɛ taa bugunikaw kɔni fɛ nɔ waasa ka se ka den kɛrɛfɛ k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kalanko kɔni na plan international Mali maaw o ni Buguni ani Kati académie maaw u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fo ka taa se kapu caman ma Kangaba Sibi Kumatu Buguni Selenge nin bɛɛ lajɛlen de kapu farala ɲɔgɔn kan ni ka nin bolodi ɲɔgɔn ma belebeleba in kɔni kɛ ka kɛnɛ kɔni sigi ka lafaamuyali di maaw kɔni mɔ waasa denmisɛnninnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la se tɛ minnu kɔni somaw ye u kana kɛ den
kɛrɛfɛ kalanko la kalan ɲuman o ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kunna ni kɛnɛ belebeleba in kan maa minnu kɔni garijɛgɛ donna ni kunnafonidi kɛnɛ in na maa 45 bɔɲɔgɔn ko minnu cɛma muso 4 kɔni bɛ a la u ye dɔntaw falen ɲɔgɔn na ni ka hakilinaw kɔni kɛ kelen ye waasa an ka jamana kalansow kɔni na wulikajɔw bɛ se ka kɛ ka kalanso ka a kɛ basigi yɔrɔ ye ka ɲɛsin kalanden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka dɔ faamuya kalan nasira fɛ. An ka jamana faramansi minnu bɛ kɛnyɛrɛ ye baaraw kɔni kɛ olu ka lafasajɛkulu n'an ko ma ko sinapo maaw u ka dɔn min bɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ ɲinini don kɔni ye o tako 18 na o baaraw kɔni kɛra ka bɛn novembre kalo tile 29 san 2025 min kɛnɛ ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen tara k'a di an ka jamana minisiri ma min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani buna adamadenya yiriwa baaraw kɔni mɔ médecin colonel major Asan Bajalo Ture ni o kɔni ye o ye min ye an ka jamana farama baarakɛlaw olu de nana fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɔni kɛ u bɛ se ka kulu dɔ kɔni sigi kɛrɛfɛ cogoya min na ka se ka musaka dɔw kɔni fara ɲɔgɔn kan u ka se ka ɲɔgɔn kɔni kunko kɛ ni o kɔni ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɛnɛ belebeleba in kan minisiri a kɔni kumana ni k'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna sigi sen kan waasa amoko a baara a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na a kana da sira la minisiri a kɔni ye a jira k'a fɔ ko danaya baara ko o de kɔni bɛ u ni kɛnyɛrɛ ye faramasiw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka baara kɔni kɛ jɛlenya kɔni kɔnɔna na o de la fɛn min ye ko a baara a nafa ka bon kosɛbɛ wa faramasiw u jɔyɔrɔ ka bon amo a ɲɛtaga la kosɛbɛ o de la nin kɛnɛ in kɔni ka se ka a baaraw kɔni kuncɛ waleɲuman dɔn sɛbɛnw o kɔni saradara maa caman kɔni ni ɲɔgɔn cɛ waasa u ye cɛsiri min kɛ u ka se ka dɔ u ye cogoya min na. An ka jamana kunnafoni kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaruyaw la an b'o o daminɛ diɲɛmaa kɔni kɛn bɛ ka tabale kɔni gosi fɛn min ye u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na san 2026 ka se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa buna adamadenya dɛmɛ o ka se ka ta ka diɲɛ jamana caman kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ tɔnba ONU ale de kɔni n'a jɛɲɔgɔnw ye tabale kɔni gosi ko maa 135 k'olu de kɔni kan ka dɛmɛ jamana 50 kɔni kɔnɔ san 2026 kɔnɔna na ko kɛlɛ kɛn bɛ ka minnu kɔni tɔɔrɔ u sigiyɔrɔ kɔni na baloko dɛsɛ ka taa se maa minnu kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o kɛn bɛ ka degun lase minnu ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka dɛmɛ nansarala gun kɔni kan an bɛ waati min na ko sisan nansarala jamanaw kɔni kɔnɔna na fɔɲɔgɔnkɔya bɛ maa minnu kɔni bɛ wuli sanga ni waati ka taa dahirimɛ ɲini kɔni na n'an k'o ma ko mingiraw olu kɔni ka minɛcogo kɔni na ko nin diɲɛ laban waatiw kɔni na maaw b'a la ka ba tigɛ sanga ni waati ka taa suru nansarala gun kɔni kan ko a ko kɔni kɛn bɛ kamana gaman ye olu yɛrɛ kɔni bolo maa nata ka ca fɛn min ye dɛmɛ kan ka don a caman kɔni ma ni k'u lakana k'u dɔ nka musakantanya o b'u yɛrɛw kɔni na o de la sariyaw kɔni b'a la ka ta nansarala jamana ɲɛmaw kɔni fɛ min kɔni kɛlen don fɔɲɔgɔnkɔya ye u yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ taa Siri ale kɔni kibaruyaw la ko Siri jamana an bɛ waati min na ko sisan ko maa miliyɔn caman de kɔni bɛ minnu kɔni bɛ jamana wɛrɛw la k'u kun kalifa dɔw fana sigin bɛ ka na ani maa dɔw bɔlen don u sigiyɔrɔw la ko buna adamadenya dɛmɛ k'u mago bɛ o la nin waati in kɔni na fɛn min ye ko degun caman de kɛlen don ka u sosua ko fɔ diɲɛmaa kɔni ka wuli ni ka nin maa kofɔtaw dɛmɛ. Ni de bɛ dansigi buna adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM ka bi don kibaru la an b'aw fo aw ka ladiriyaw la an ka lamɛnli la sanga ni waati maa min bɛ kuma barani na o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Idrissa Badimi ye min ye Salimu Jwara ale kɛn bɛ k'a tɛgɛ bila suwa kɔlɛw la a k'an bɛɛ duna nataw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana.